Kore jamanakuntigi Yon ka fanga ka kɛlɛ sariya fɔlɔ laseli min kɛra san 40 ni kɔ kɔnɔ o wulila joona sariyatigɛlaw fɛ su dɔ kɔnɔ min kɛra hawuja ye nga o ye jamana don politiki kɔnɔ gan dɔ kɔnɔ ka jɛɲɔgɔn gɛrɛgɛrɛlenw lasira Yon ka siniɲɛsigi la n'o ye politikikɛla kɔrɔsigi ye ani Dolo Jalakiba kɔrɔ n'a sugandira jamanakuntigi ye san 2022 a bɛ iko a ma jɛya kosɛbɛ sisan. Gɛlɛyaw ɲɛkɔrɔmatigɛ kɔfɛ ani ka lakanajɛkulu kunbɛn walasa u ka don wasabulon kɔnɔ ani ka kala ta sɔrasi sariya kama su kelen kɔnɔ Kore woroduguyanfan jamanaw ka fanga ɲininatɔn ka sariyatigɛlaw ye laɲini sɛbɛn dɔ sen bɔ Yon ka fanga la. O laɲini ni b'a jira ko jamanakuntigi Yon ye sariya sunba ni sariya tiɲɛ kosɛbɛ ani wa a b'a jalaki ko a ye sɔrasi sariya sigi n'o ye loi martial n'a laɲini ye min tɛ sariya sunba ni sariya sɔsɔli ye n'o ye k'a yɛrɛ tanga sɛgɛsɛgɛliw ma minnu bɛ ka kɛ sɔɔni wale minnu bɛ fɔ ko sariya tiɲɛnenw n'a ka denbaya n'a yɛrɛ sen bɛ o la. Sariyatigɛlaw bɛ se ka wote o laɲini nin kan juma sɔgɔmada joona fɛ ani a bɛ ko Yon ka jigiya ma ɲɛ. Kunnafoni cimɔgɔ tɔn n'o ye fanga ɲininaw ka wasaden 300 bɛ wasan bolo fangasigibagaw la wa u mago bɛ fiɲɛ wasaden damadɔn dɔrɔn la ka bɔ jamanakuntigi ka politiki tɔn la walasa ka wasaden cayalenba tilancɛ 2 sɔrɔ min kan ka kɛ walasa ko laɲini nin latɛmɛ.